baasi tɛ ala ka ni sababa don ne y'a ɲɛwuli ma wuli baasi la komi ɲɛnamaya kuntala ka jan ala kɔni y'a garisɛgɛ kɛ ne ye ala kɔni y'a garisɛgɛ kɛ ne ye an masa kɛra ne ye ne y'a balo fo kana se bi ma nka alihamudulila ne filɛ yɔrɔ min na bi fanga tɛ ne na bilen ka baara kɛ donc ne hakili la aw yɛrɛ fana sera ko ye sisan a caman fɛnɛ a bɛ se ka dɔrɔmɛ 2 kɛ dɔrɔmɛ 3 o kama ne tun b'a fɛ k'a yira aw la aw fana aw ka ne ta bi ne y'aw ta kun na aw fana ka ne ta bi ne kɔni bɛ sun bɛ seli nka ɲɛnamaya la bi kɔnɔ fɛn ne mago bɛ fɛn min na bi o wari ye donc o kama n y'aw lasigi k'a fɔ a ye ne mago bɛ wari de la bi wari in dun filɛ nin ye a kɛra jɛlen o a kɛra nɔgɔlen o ne mago t'o la wari in ka sɔrɔ dɔrɔn sabula diɲɛ kɔnɔ ne ma wari si ye a sera ne ma ko nin ye wari jɛlen nin ye wari nɔgɔlen ye hali ne yɛrɛ sigilen filɛ yɔrɔ min na sisan hiji de bɛ ne ŋaniya la n t'a dɔn sisan ni n bɛna hiji sɔrɔ aw bolo n tɛna sɔrɔ nka bamananw ka kuma don hali n'a fɔra ko to tɛ maaw fa i k'i sigi kuma don ni to sigira n'e ma sigi tɔw fɛ e bɛ n'i sigi kɔnɔ n'i y'a sɔrɔ a banna hali n'a tɛ mɔgɔ fa i ka dɔ sɔrɔ ka dun o nafa ka bon a b'a bolo bi a t'a bolo bi o ne kɔni b'a fɔ a ye bi ne ye ji sɔrɔ bi a ka di ne ye n ka taa hiji la i kun ye aw wele o de la bi mun n'o ɲɛfɔ an ye. Ba e kɔni b'a dɔn ne kɔni tɛ baara la Boa an y'i ka kuma mɛn n'Ala sɔnna ma an bɛ ka laɲini sabati. N den o bɛ diya ye. Ba ma se nin bɛɛ ma sa an ye ka kuma faamuya ma se e k'a fɔ anw ɲɛna ko an kan k'e ta o an yɛrɛ b'a dɔn k'an kan k'e ta wa i fana y'i k'i hakili latigɛ an seko n'an damayira ye min ye n'Ala sɔnna ma an b'o k'i ye. O diyara n ye n y'a mɛn. Baba ala me ona kan o wari ni kada ma ala mo ko wari jeli na basa mas be wari ka me ko le wala jeli abon se kon tene asete ne de ale ya mo ko sini wati ma ale na jole ko ta pasa saka bulu de du sula sa ile du suka kala ile ma ko ne be ni ba ile ma fo ko baye joni anye fo ka sini wati ma an yɛrɛ fana kan ka jateminɛ kɛ ten tɔ ba ye anw balo ba de bɛ nasɔngɔ bɔ hali sisan anw filɛ yɔrɔ min na i ko bi yala o ka kan denmuso falenw bɛ a bolo denkɛ kɔrɔbalenw bɛ a bolo hali ni ba ma nasigi an yɛrɛ kan ka hakili sɔrɔ ten tɔ dɛ n'an ma fɛɛrɛ ɲini k'an ka cɛkɔrɔba dɛmɛ a bɛ k'an bolo baara yɛrɛ sata i fana b'o kɛ dimi ko ye dimi ko jumɛn a kɔni se kɔni tɛ ne a se tɛ ne a dabali ban fo tɛ yen n tɛ se ka kɛ ni kɔni bɛ se ka kɛ ne kɔni tɛ se a se tɛ ye dɛ ne bɛ sisan i taara saba ala ka nisɔn sabali la dɔgɔnin maa dɔw yɛrɛ bɛ yen olu yɛrɛ mansaw t'u kɔrɔ n'i ye se k'olu ye olu b'u mansaw sɔrɔ bibi na o tɛgɛ la anw ta b'an bolo nka anw t'an ta in minɛ cogo dɔn Bezi i sigilen bɛ yan Masa ye a bɛ tɔgɔ di wala tɛ cogo la mɔgɔ sɛgɛnna de Tracer l'exemple bɔra ka kuma fɔ sisan cɛla kuma ye a ne fari faga dɔɔnin wa cogo di tan e yɛrɛ b'a dɔn ne bɛ balontan na ne bɛ an kalan de ma contrat sɔrɔ kosɛbɛ bon a ka di ne ye ka l'exe ta mais yɔrɔ n'i bɛ kalan na balontan kalan na i tɛ wari sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la a ka di ne ye ka ne dɛmɛ ka baara dɔ ɲini ka di ne ma
walasa ne yɛrɛ fɛnɛ ka dɔ kɛ l'exé ye quoi. Bezi ne ka kuma ninnu faamu sa mais ne de b'e deli e ka kɛ sabalibaga ye bani ne b'a dɔn a ma se e k'a fɔ ne ɲɛna k'i bɛ balontan dege la o tiɲɛ don wagati ka gɛlɛn wa bajo don fɛnɛ ka ne fo nka e yɛrɛ b'a dɔn saka bɛ yen ka ban e bɛ jɔrɔ mun na ne bɛna tila e yɛrɛ b'a dɔn saka tɛ nin ko ninnu kalama nka kɔfɛ n bɛna tila k'a wele ka kibaruya d'a tulo kan an bɛna lajɛ ne n'ale an b'an seko kɛ an bɛ se ka i dɛmɛ cogoya min na hali ni an ye baaranin dɔ sɔrɔ n'a n'i ka balontan kɔni tɛ don ɲɔgɔn na kaban n'a t'i ka balontan sa an bɛ fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa o ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya min na kana n'a fɔ ko i bɛ n'i yɛrɛ la degun ninnu na walima k'i yɛrɛ miiri janya ninnu na nin bɛ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o e kelen de baarakɛbali ye bi na jamana kɔnɔ jamana in yɛrɛ de baarako ma nɔgɔ nka n'i ye i ka kɔntaraw minɛli daminɛ sisan nɔ balontan na hali min tɛ nafolo ye yɔrɔ kɔni ba n'o sɔrɔ o e k'i hakili latigɛ y'a mɛn kana to k'i yɛrɛ nisɔngoya y'a mɛn yan olu man ni ne ye n bɛna taga n bɛ taa ci dɔ la ka na y'a mɛn ayiwa amina yɛrɛ bi Nini ka wuli pɛtɛpɛtɛ bɛ ɲininkali kɛ wa ne kelen de ye musomanin ye so kɔnɔ yan nɔ i tɛ kɛ ko kun ta ka bɔ ne kan i y'a mɛn yan ka ko kun ta ka b'i kan cogo di i jogo de don o de la dɔrɔn n nana directement ka n'a ɲɛf'i ɲɛna n'a ka mɔgɔ bɛ e ka fini na k'a don wa e ka mɔgɔ bɛ e ka fini na k'a don e kɛ ne bɛ yan n nana n ka fini na bilen dɛ o ye kuma wɛrɛ ye mun de bɛ yan ye ka fini kura san bɛ k'a ɲini o de bɛ to ka fini ta k'a don m'o kuma f'a ɲɛna a bɛ jɔ k'ale mago bɛ ne ka fini na k'o don wa. Grand sœur an fana bɛ kɔrɔ de ye i kan k'a ɲɛ o ye o don na de ne yɛrɛ de ye fini kura ta n ta to anniversaire kɛ yɔrɔ k'a don fini mun tɛ ne bolo k'a don n'an bɛ ta k'an bɛ jɔn ta heyi an b'a ta dɛ hali sini an b'a ta. Ne ye n ka baara de kɛ ka n ta ɲini koyi grand sœur ni petite sœur a ko tɛ nin na koyi aw fa tɛ ne ye aw ba tɛ ne ye. Bɔ yɛrɛ bɔra ka kuma min fɔ a y'a mɛn ko sisan ale mago bɛ wari de la donc an kan ka taa baara de kɛ ni kana ka na wari di ale ma n'a b'aw ka baara kɛ a y'aw ka baara kɛ a ka fɛnw ɲini aw yɛrɛ ye ne t'a ɲɛ dɛ ayiwa n'aw bɛ se a ye baara kɛ sinon ni ne ma fini ye mɔgɔ mɔgɔ la tugun ne bɛ fini tigi kɔ an mago bɛ e ka fini na fini n'an bɛ ka fini kɛ an bɛ jɔn ta an kan kɛ de k'a ta. Ko mun kɛra sisan i kɔni b'a dɔn ne bɛ k'i kɔnɔ mais e ye président de ye wa e ye ministre de ye k'e ne mago jɔra min na ko ne ka boli ka na ba ne bɛ e ka yamaruya de kɔnɔ Mamadu nin ye ne jaabi cogo di mais n b'a fɔ cogo di sisan i b'a dɔn min de don wa depuis la ne b'i nɔfɛ an bɛ kanu na an bɛ fɛn ninnu na ne ɲɛ b'a la i tɛ k'a diya n na wa hali au moins cɛ ni muso cɛ la kanu adamadenya taga bolo i t'a yira n'o ka bɛ cɛ ma i tɛ mago ɲa ne yɛrɛ de bɛ fɛn bɛɛ k'i ye depuis an ye ɲɔgɔn dɔn i tɛ foyi kɛ ne ye mais ne yɛrɛ de fana bɛ fɛ ten sa dɛ Mamadu i fana ka dɔ kɛ ne ye ten sa
wele kun yɛrɛ y'o de fɔ f'i ɲɛna. Ah, donc kuna dali dɔ de quoi. Kuna dali tɛ dɛ mais i fɛnɛ ka dɔ kɛ ɲɛ ten sa ni ne yɛrɛ tɛ mɔgɔ si tɛ sɔn muso si tɛ sɔn ka tugu cɛ kɔ ha ko cɛ tɛ don ɲɛ ye k'e ka to k'a ta k'a di cɛ ma a t'a ɲɛ ye ni ne tɛ musomani si tɛ sɔn a ma i yɛrɛ b'a dɔn i ko musomani wɛrɛ. O merci ni bi ka ne kuna da kaban n y'a faamu ne yɛrɛ kan ka ko kɛ cogo min ne yɛrɛ b'a ɲɛ dɔn i y'a faamuya. Problème t'a la. Bon ne bɛ na. Bari e tɛ fɛ ka mago ɲa ne i tɛ fɛ min na kanu na de i bɛ ne ka fɛn de nɔfɛ wa i tɛ fɛ ka mago fana ɲa ne problème foyi t'a la taa an b'a ko kɛ ten. An y'a kɛ ten. Taa.